t'a dɔn ne den taara diɲɛnatigɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ne ko ne ma tɔɲɔ Madinɛ ko in na n y'a nkalon tigɛ n'a fɔra su joli ne ni Madinɛ tɛ ɲɔgɔn ye Madinɛ bɛ lahala o lahala la ne kan kun t'a dɔn wolo ka gɛlɛn ni ma dɛ nka wallahi karamɔgɔ bɛ dɔ dɔn nin ko in na ne kɔni t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka nin k'i woloden na cogo o cogo i n'a fɔ i joli tɛ n'i bɛ fɛ ka den corriger a corriger i k'a bɔ jogo kolon na nka k'a di a ɲinibagaw ma ni karamɔgɔ tɛ ne ma deli ka ni ɲɔgɔn ye ne t'a dɔn ne bɛna Madinɛ ko kɛ cogo o cogo la Kangu i tɛ tere juguya kasi dabila ka bɔ an da la i tɛ tere juguya kasi dabila ka bɔ an da la n'i tun y'a mara ka ɲɛ est-ce que nin tun b'a sɔrɔ karamɔgɔ n den taara min karamɔgɔ sabali wallahi ni Madinɛ ma ye ne ka furu b'a da fɛ Madinɛ kɔni ni Madinɛ ma ye kɔni ne tɛ to nin den kɔnɔ e ka furu b'a da fɛ awɔ ni sira nɔ bi danga ka wuli kɔ danga ka wuli ne bɛ siya ni ne den ka ye ni ne den yɛrɛ dɔrɔn karamɔgɔ e ka furu kolon den ne mago foyi t'a la sabula mɔgɔ kɛ i ni jugu bɛ si so kɔnɔ ja ne tun t'o kalama sisan ne y'a dɔn ne jugu yɛrɛ de ye e karamɔgɔ ye mɔgɔ bɛ se k'i woloden di a ɲinibagaw ma cogo di ni bɛnbɛn bɛ ne wallahi e dɔn b'a la i dɔn b'a la sabula u nana k'u bɛna Madinɛ minɛ yan nɔ e yɛrɛ de y'a ne digi ka bɔ yen nɔ k'u ka Madinɛ minɛ k'u ka taa n'a ye ne t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka nin kɛ ka den wolo ka tila ka juguya o ma wallahi karamɔgɔ han wallahi furu de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ nka ne tigɛra e la wallahi ne tigɛra la fo ka ci kɔfɛ ayi ni muso ma mun ye kɔni han i b'a mɛn du o du kɔnɔ ko maa bɛ se bɔ a la i b'a sɔrɔ barika foyi t'a du la barika t'a du la dɛ ne ni n ka barikantanya dɛ ne de jɔlen don ni e karamɔgɔ ye ni barika tun tɛ ne na o tun tɛ kɛ e ka baara dabilalen san joli le ɲinɛ san joli n'i y'a bɛna i jama ka diinɛ minɛ du in kɔnɔ kɛ wallahi dɔ de bɛ k'i balo ne y'a dɔn sisan nin du in ne jugu ye du kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ de ye nka ni Ala sɔnna ma a fana b'a ta nin yɔrɔ kini ka ni Ala sɔnna ma ne fana ye muso min ye kɛ ne fana bɛna n ka musoya de yira e karamɔgɔ la i jija n den ka ye dɛ sabula kɛ ni e den tɛ ne den don mɔgɔninfin tɛ se ka nin k'i woloden yɛrɛ la wallahi Ala e y'a yira ne na k'a fɔ k'e den tɛ Madinɛ ye i b'a dɔn nin ye Madinɛ san joli kɔnɔ san 18 hali n'a kɛra san 48 comme o san 18 kɔnɔ kan hɛrɛ bɛ hɛrɛ la ne ma min kɛ e y'a hɛrɛ jumɛn kɛ ne ɲinan san dama dama ne bɛ degun kɔnɔ ne furu wagati e ma alhamdulillah nka i ya ko ɲagami bi a bɛ cogo di o de kama a bɛ fɔ ko k'a k'a ka tata dɔn n'a m'a ka tata dɔn kɛ wallahi ne ni Ala n'a kira cɛ kojugu bɛ k'a la e ta in kɛra o de ye ko ɲuman tɛ halaki sa dɛ e karamɔgɔ b'o de bolo sa nka ni ne den ma bɔ ni Ala sɔnna ma ne fana b'i lase problème ma wali b'i faga ne ye muso min ye karamɔgɔ e bɛ ne dɔn dɛ ni ne ko ko n bɛ diɲɛlatigɛ ko kɛ ne b'a kɛ i jija Madinɛ ka ye dɛ Madinɛ ka ye o daga di e ni ne fila bɛɛ la jamana de bɛna Madinɛ fana yɔrɔ yira e la Ala k'i dɛmɛ a ko la e bɛ dɔ dɔn nin ko in na nka ni Ala sɔnna ma ne bɛ dɔ dɔn koyi n b'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ de i b'a yɔrɔ dɔn ne ma taa dumuni d'a ma sisan ni e taara dumuni d'a ma n'i y'a faamuya Madinɛ bɛ kaso de la n t'a dɔn n'i y'a faamuya Madinɛ bɛ kaso de la karamɔgɔ wallahi billahi a ka du kɔnɔna tɛ yan du kɔnɔna in bɛ to a da fɛ a bɛ Madinɛ minɛ ka taga Madinɛ datugu karamɔgɔ wallahi billahi ne tɛ an tile Aisha e bɛna ne sɔrɔ yan hɛrɛ don kɔni baasi tɛ nin sɔn ka nɔgɔn ne tɛ kuma aw si fɛ an ce grand sœur hakɛ to yan grand sœur ne ko a kɛra cogo di mun kɛra o tuma aw bɛɛ bɛ ka ne kɛ gɔn kelen labila de yan debi don jumɛn mɔgɔ si tɛ ka kuma ɲɛnama sara n na karamɔgɔ n'i y'a mɛn mɔgɔw b'a f'i ma k'i sama ka tila k'a fɔ k'i zunza a bɔra i yɛrɛ de la mais ne ye mun de kɛ e de y'i yɛrɛ kɛ gɔn kelen labila ye e filɛ ka waleya min kɛ e man ka sɔn cogo si la ka nin waleya nin kɛ ka sɔrɔ i ma ne hakili ɲininkali kɛ i tɛ na n ka tiɲɛ f'i ye Dina bɛ yɔrɔ min i bɛ Dina wɔgɔbɛ i bɛ na n'a ye ou soit i ni ne ka balimaya b'a da fɛ grand sœur o de bɛ n bolo ka f'i ye o y'a fɔ cogo bɛɛ yan o y'a fɔ cogo bɛɛ karamɔgɔ e k'i changer ka na ne yɛrɛ fana mago b'e la i changer ka na a ma se changer ma i mago bɛ min na fɔ a ye min deli i changer ka na an ka kuma problème t'a la ninnu bɛ fɛ ka ne ka mara kɛ n bolo kojugu ye nka ne dun bɛ n jija dɛ Madinɛ bɛ mara wa nin dɔrɔn de y'a solution ye ni aw tun bɛ se k'a mara tan tun t'a sɔrɔ a tun bɛ tan tɔ so in kɔnɔ yan nɔ
Ala k'an to sutura la. Kan Nin ko sɛgɛnna nin kɔni. sa an yɛrɛ min bɛra kan hinɛba de bɛ ne na wallahi n'a fɔra ko madinɛ tununa depuis don jumɛn baba tɛ ka sɔn ka foyi fɔ an ɲɛna nin kuma la i mana ɲininka kuma o kuma k'o t'an ka sira i mana ɲininka kuma o kuma k'o t'an ka sira an dun t'a dɔn den taara yɔrɔ o yɔrɔ la kamanagan min ni ka na an faga kan ta y'a jo ye koyi wallahi wolomuso si i ka si den kɔ ka sɔrɔ ala ka ko tɛ wallahi a ma nɔgɔ ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn ne bɛna fɛn fɛn kɛ nin ko i jɔ ne ka n ka minɛn bɛɛ Kangu. Aisha kɛra cogo di? Wallahi ne t'a dɔn ne bɛna nin ko kɛ cogo o cogo la. Kangu. Aisha. A ni sɔgɔma. N se yɛrɛ sira. Ala ka tile yɛrɛ da. Ala ka saba ɲuman kɛ. Kangu kasi dabila sa. Depuis kuma jumɛn bɛ nin kasi kelen in na? Aisha. Nin tɛ denwolomuso si ka ala deli ye. Fiyewu. I cɛ ɲininka i k'a sɛgɛsɛgɛ karamɔgɔ bɛ dɔ dɔn nin ko in na koyi wallahi karamɔgɔ bɛ dɔ dɔn diinɛ ko la. Kangu papa kɔni bɛ dɔ dɔn a la kuma bɛɛ ne bɛ papa ɲininka n ko papa n ko tuma na n ko Dina dun depuis Dina bɔra yan don min na fɔ bi ne bɛ k'a ɲininka su ne b'a ɲininka tile ko ne k'an da bɔ nin ko la k'ale de b'a dɔn k'ale kan ka nin ko kɛ cogo min na ne bɛna mun de fɔ. Ne fana y'a nin faamuya i komi ale ko k'ale b'a dɔn k'ale kan ka nin ko kɛ cogo min ne fana b'a dɔn ne kan ka diinɛ ko in kɛ cogoya mun na ni diinɛ ma ye da bɛ dukɔnɔmɔgɔw ye sunɔgɔ tɛ mɔgɔ si ye wallahi ala ne kun famana mun ma dɛ n bɛ n'o de daminɛ du in kɔnɔ. Ayi Kangu e kana kɛ ten an k'a ko lajɛ ni diɲɛma jɔli ye Dina ko a ɲɛ bɛ sɔrɔ ni ala na kira sɔnna ma foyi tɛ na Dina sɔrɔ. Nin ko in lajɛra ni diɲɛma jɔlen ye koyi ni buruburu ma kɛ nin ji in na wallahi fɛn min diinɛ tɛ ye wallahi ni buruburu ma kɛ diinɛ tɛ ye sabula kɛ ne bɛ ka ko nɔgɔya kɛ karamɔgɔ sira ne fɛ ne ma kɔlɔkɔlɔ nɛgɛ nin da karamɔgɔ kan ne ye karamɔgɔ nɛgɛ ka dɛsɛ a ka diinɛ yɔrɔ fɔ karamɔgɔ ko nahi n'a ni jalen n'o kɛ wallahi ne ta jalen n'o ka tɛmɛ a ta kan. Mais ne bɛ ɲininka o polisiw nana yan kun mun na e b'a kun dɔn. N t'a dɔn koyi polisiw nana yan kun o kun na ne t'a dɔn u ni karamɔgɔ de jɛ don wa karamɔgɔ ya fɛn dɔ de jateminɛ diinɛ wa ma se k'a dɔn diinɛ kɔni ne tun ma jogo kolon foyi dɔn diinɛ na k'a fɔ ko polisiw bɛna diinɛ minɛ o kɔni kama. Ne yɛrɛ kɔni kamana ganna ne kɔni balila dɔrɔn ka polisiw ye yan ne yɛrɛ kɔni ma se k'a da yɔrɔ foyi sɔrɔ n fari la ne bɛ ka papa ɲininka k'a dɛsɛ a yɛrɛ sigira a ye su bɛɛ ban kasi la ka tile bɛɛ ban kasi la ne t'a dɔn ne bɛna fɛn fɛn fɔ. A tɛ kasi la wallahi a tɛ kasi la a bɛ ka kasi de walasa mɔgɔw k'a fɔ ko diinɛ tununna a digira a la sinon karamɔgɔ tɛ kasi la dɛ depuis ne furula karamɔgɔ ma don min na ne ma karamɔgɔ ɲɛji ye ɲɛ na fɔlɔ m'a ɲɛji ye ɲɛ na fɔlɔ don min na ne y'a karamɔgɔ ɲɛji ye don min na karamɔgɔ bamuso binna don min na o don de ne y'a ɲɛji ye farigan fɛ sinon karamɔgɔ tɛ kasi karamɔgɔ ni jalen don i n'a fɔ fara kasi. Ko kɔni taara ka ne yɛrɛ bolo da ne bɛ ka papa ɲininka hali sisan ne bɛna tila k'a ɲininka o cogo. A tɛ ne nana bɛna diya tila koyi ka ɲininka Dina ko n'a tɛ ɲɛ min kɔ an bɛ samara don an sen na an bɛ bɔ an bɛ taa Dina ɲini. Samara dɔ sen na diinɛ tɛ nana ye koyi ne bɛna mun kɛ ne yɛrɛ de b'a dɔn. Hakilina dɔ b'e la ko la. Hakilina mun bɛ ne na mɔgɔ tɛ da du in kɔnɔ koyi en tant que diinɛ ma ye mɔgɔ si tɛ lafiya ne kɔni bɛ bi de di ni diinɛ ma ye bi wallahi ne bɛ du in tora a kunjugu kan da bɛ mɔgɔ si ye sunɔgɔ tɛ mɔgɔ si ye mɔgɔ kelen tɛ dɛ a bɛɛ b'a la a bɛɛ. N y'a faamu ne bɛna kuma n buramuso fɛ ne n'o bɛ kuma n'an kan ka kɛ cogo min na. E yɛrɛ fɛnɛ Aisha e bɛ ne ladi kuma bɛɛ kana pantalon don ne kana kɛ tan e sin bɔlen na ye kɛnɛma Kangu hali ne bɔra kare kɔnɔna na ni nin ye kɛnɛma cɛw bɛ sin hali ni fini sereli la nin tɛ fini don ta ye dɛ taa langana ta i k'a bin. N y'a mɛn n bɛna taa langana ta. I sin saranta in bɔ mɔgɔ la walasa mɔgɔ ka i sin ne ma Aisha ɲɔgɔn a sisanama yɛrɛ bonyɛnnen don sisan cogo ne ma da fɛn min karamɔgɔ ni Aisha tɛ bɛnbɛn na diinɛ ko in na wallahi Aisha e bɛ yangan fɛn fɛn na kukɔrɔta fɛn fɛn na du in kɔnɔ a bɛɛ bɛ ban karamɔgɔ bɛ ka ne ka ɲini tani bɛɛ ɲini k'a digi e Aisha kɔnɔ e tɛ Aisha bonyɛnnen na a bobara n'a y'a kɔsi fo ne sɔn bɛ ja. Nse la ça va kori baasi tɛ yen ne bɔtɔ min ne bɔtɔ ci la ne wala Madina ka ko dun Madina ko tan ne tɛ foyi kalama Madina Ala ka ma fɔ n ye sa wallahi n tɛ fɛn kalama sɔn ni fɛn kalama m'a f'i ɲɛna fini dɔrɔn t'u ɲininka kɔnɔna na a ka ɲi e ka taa sa ne taa awɔ i bɛ datugu dɛ est-ce que ne bɛna don ni ne donna san Kangu bɛ sɔn ka ko dɔ kɛ ne na Kangu diminen de cogo min na Allah Ka ji di ma. A ye ji to yen
Aïcha, nego e fana bɛ k'i ta ninnu fɛ de ya e bɛ fɛ ka fili ne ma de ya i kɔni b'a dɔn ko ne tɛ foyi kɛ gansan n t'a kɛ n kunfɛ n t'a kɛ n yɛrɛ ma han Mali ne kan ka mara tantɔ de a bɛ mara tan de dɔrɔn a banna quoi. Wa ne bɛ n ɲininka o kun jumɛn kelen na polisiw nana Madinɛ minɛ ka taga ne bɛ k'e ɲininka kɔrɔn k'e ɲininka tile bi fɔ e tɛ ka sɔn ka tiɲɛ fɔ ne ɲɛna polisiw tɛ se ka na Madinɛ minɛ ten gansan e yɛrɛ k'a lajɛ ka mun sigilen filɛ a bɛ kasi la a bɛ ni hali papa walahi hali ni ju t'i dusukun na n'i ye muso ye bilahi i b'a dɔn k'a fɔ ko ji bɛ jigin dusukun na e yɛrɛ min filɛ nin i ala lajɛ dɔrɔn mɔgɔninfin bɛ se k'i woloden tile joli joli kan mun bɛ ka si a woloden kɔ a bɛ si cogo ɲuman na wa a bɛ si cogo jugu la wa jɔn b'a dɔn Madinɛ bɛ mɔgɔninfin bonya cogo min na polisiw kana Madinɛ minɛ ka taa ten papa e dɔn bɛ nin ko la sa i y'a fɔ i m'a fɔ walahi dɔn bɛ nin ko in na mais muso sigilen lajɛ kasi tɛ kasi a tɛ ka min kɛ miiri fo ka kankolo bɔ ko dɔw jate minɛ i yɛrɛ ma sa walahi e de den Madinɛ ka su ko ka dugu jɛ Imaye mun de kama e bɛ polisiw bɛna Madinɛ minɛ e tɛ ka ko b'o ko la e kɛlen don k'i makun tete i b'a fɔ ko tɛ yen han o la fɔ ko ne bɛ fɛ i ka tiɲɛ yɛrɛ de fɔ ne ɲɛna n bɛna tiɲɛ f'i ye i bɛ tiɲɛ dɔn wa o la fɔlɔ ko muso ka mara ma nɔgɔn quoi i b'a dɔn ko muso tɛ se ka den mara ka ɲɛ mais a dun kan k'aw jija dɛ barisa den musomanni a ka mara fɔlɔ-fɔlɔ bɛ tɛmɛ a ba de fɛ barisa a b'a ba de lajɛ barisa a n'o ye kelen o bɛ sira min tagama a b'o de tagama n'aw dɛsɛra k'aw den mara ka ɲɛ o bɛ kɛ fɛn dɔ ye carré kɔnɔ dɛ Madinɛ b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ ni tantɔ e k'aw lajɛ bɛ nin Madinɛ bɛ nin degun kɔnɔ sisan aw bɛ nin ka du kɛ ne bolo jahanama ye ɔ den dɛ i wolo den dɛ i ne de m'a wolo a kanu tɛ ne ka tɛmɛ aw kan han a kanu kɔni t'e la ka tɛmɛ an kɔ n'a kanu bɛ e la ka tɛmɛ an kɔ e tɛ sɔn ka polisiw sara olu kana Madinɛ minɛ nin y'a mara cogo di ka taga n'a ye nin y'a mara cogo di wa mɔgɔninfin mɔgɔ b'a dɔn ko i bɛ se so la mais i t'i sigi a nungala kan mɛlɛkɛnin ma foyi kɛ Madinɛ maralen cogo min na Madinɛ tɛ se ka kolonkolon foyi kɛ kɛnɛma ko polisiw bɛ n'o minɛ k'u ka taga n'o ye a jate minɛ i yɛrɛ ma sa awɔ n'i ye karange da so nungala kan mɛ sigi a kan i b'a cɛ dɔn ne yɛrɛ de ye Madinɛ di polisiw ma papa awɔ papa e ka ne de y'a di polisiw ma ni nin de y'a mara cogo a bɛ mara tan de papa e ka Madinɛ di polisiw Aïcha kasi dabila Aïcha n y'a faamuya kasi dabila n'a fɔra ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka nin k'i bolo den na k'o di polisi ma mɛlɛkɛnin ma mi a ma bon papa bɛ taa bagaw ma k'o di polisi ma tani kan fina bɛ ne la koyi ne kɔrɔmuso Madinɛ kɔnɔ ne ka sini yɛrɛ ani sɔgɔma tani kan ni sɔgɔma tani kan ni sɔgɔma la i ni sɔgɔma i bɛ ka n fɔ tɛ ka kuma fɛn mun na i bɛ n fɔ dangaden t'a dɔn e kɛra den modèle mun ye t'a dɔn k'a fɔ ko dukɔnɔmɔgɔ ninnu sini kɛ tɛ ne na n'a b'a dɔn kɛ walahi a tɛna lakolokolo ne da la dangaden ko tani kan ni sɔgɔma tani kan ni sɔgɔma depuis Dina tununa don min na fɔ bi e nana Dina ɲininkali kɛ ne na ne b'a dɔn Dina ɲɛngoya de b'a la ni Ala sɔnna ma Dina bɛ segin ka na du in kɔnɔ yan ni Ala sɔnna ma ko tani kan ni sɔgɔma hali ni m'a fɔ ma ko tani kan walahi dukɔnɔmɔgɔ ninnu a si ko man ne mais a t'a dɔn nin denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i y'a faamuya kɔrɔ yɛrɛ tɛ Madinɛ ka manamana ko ɲɔgɔnna dɔw la dɛ ayi ba ne t'o la i t'o la i jija kana sɔn o ma dɛ i y'a faamuya juguman tɛ sara foyi la ni juguman tɛ n'i ye manamana ko kɛ i b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ imagine Madinɛ fitinin a bɛ ka nin wagati nin tɛmɛ n'a kun y'i yɛrɛ bila musoya la k'a yɛrɛ bila si bɛ niveau min na k'o ko kɛ sisan kun t'a sɔrɔ nin na i jija kalanko in na dɛ i y'a faamuya i kana n'i ta ninnu fɛ dɛ o ko la ni ɲɛ b'a la denmisɛnnin fɛn fɛn tɛ taa kalanko sira fɛ ani ɲumanya sira fɛ i sen b'o sen na i y'a faamuya ko ninnu ma nɔgɔn dɛ ok n taa butigi la k'an bɛn Yalo Ankle ne wa ma kamu ya ne ba kamu ma se anwa ne muso bɔra depuis 6h du matin k'ale bɛna lego kia coiffure la k'ale bɛna la kunkolo dilan a ko k'a maquiller ne bɛ ka kamu ɲini ka dɛsɛ n ka heure sera karamɔgɔ e t'i muso dɔn
ko kamu mo ko nga kamu la kamu mi se ka wuli cogo ni debi kunu ana ma den sobra be jona be 6h kale mina ni makiye ne tiga kamu ye nyala ble karamugo te kalabanci yala de e bi se ka fake be filne ma togo di hein ta file ma wa ko mga kamu ni ne ba ama kamu ya kaŋu tɛ nin ya ay nti kamu e mane ni ne ka kamu ye ijota ni ne ka kamu ne ba ni ne ka kamu ye e kamu karamugo yoro kelen pe kiya coiffure la o de bi se ka mɔgɔ cɛ dugu dilan ah non ne ba aw yɛrɛ ja suba aw bɛ suba la aw de bɛ se ka adamaden kɛ tani tɔ ye ala na ni lɛsa wallahi Aisha t'i sɔrɔ hali sɔrɔ wara la yɔrɔ dɛ est-ce que ɲɛ b'i la nin bɛ digi Aisha la cogo min wa karamugo kiya coiffure donnen musolakaw jigi kɔrɔ dɛ awɔ bɛna ci dɔw ɲɛnabɔ quoi ne ba muso filanan bɛ yen o tɔgɔ ko Aisha est-ce que a bɛ se k'o ta kɛ nin ta ɲɔgɔn na n'o b'i ɲɛna kojugu ne m'o de fɔ e wari d'u ma ayi wari ma di ne b'a bɛɛ sara ne ba voilà ne b'a bɛɛ sara quoi an ka taa joona kawu ne ko han cɛ tɛ se ka dege nin na don o don sɔgɔma an yɛrɛ k'i ɲɛda kɛ tan tɔ karamɔgɔ bakiya fɛ yen centre de formation b'a bolo o b'a bolo u bɛ mɔgɔw kalan u bɛ cɛw kalan u bɛ musow kalan kun dilan maquillage u bɛ bɛɛ lajɛlen kalan ne ko mariage robe ninnu bɛ ka feere olu fana bɛ ka feere yan olu bɛ ka feere wa k'a fɔ de ko kana n tɛ ka sabanan ta dɛ n bɛ k'i ɲininka dɔrɔn n'a bɛ ka feere n bɛna fɔ n terikɛ bɛ ka muso furu karamɔgɔ ne ma sabanan ta ko kuma fɔ e yɛrɛ de filɛ nin ye kan fɔ ko n'a t'i kɔnɔ ayi a tɛ n kɔnɔ an ka taa bakiya ka centre ala kana jigin ne kɔnɔ yɛrɛ sinon a ma nɔgɔn dɛ fa jumɛn Taro madne fenfigeni China ala. Madne be mogo boya trum na pa ere bulaga nom ne ga do di polsuma. Nete ga fui di famyan kuina. Ala. Tangu ere te ga si. Atiga siga jokasi o kasi. Masa. Waye mun kile ne ka una tanto ali matne ki bare ante ga Bramso mungara ko mungera wa ifle pa sigoro da nina me mari la sando agera to godi Bramso pa wo kale da de bolo polsu wele ga na madne mi e poto adungera tento de polsu bina madne mi ne wati na pa me anu ambe me anu Bramso ali ni juge zunda afoka kulu fara flagaja madina ko mana goya karamogo tuku karamogo te songa kariya ka jili ta ka ba di polisuma fo ka jien dugule miliki o se ka togodi ne ko ne be nyinga o dum no be na madina no fe akera ka John to du kono akera ka ambe to ya no Bramso e kon ba do ne tena se ga galongo nta ka dam furu ke la e fla sigoro ya ere de da afonyana wa ere de da afonyana kale de madina di polisuma parce que ne ko ma ngufa ka kuma Aisha ima karamogo ka kuma fanya sa karamogo be sika dina mine ka di polisuma dina ka di karamogo to ko karamogo be songo ka u be na mi da domino ama ka karamogo nyana akera nyana uma contradi fa ne te foi kalama ola ne ti foi kalama ne ko banda doron ka polisu ya waga madne mine kan mun kirigara la doron an kan mun ce akoto yere ne yere ma kunye foi de do akoto la bi foi ne ma foi do akoto la bi mbram se dun kan ko nyai ni ganya e ya don kera ka soro ne tia ne ti nye foi don kula en ne ga ko beta e jon mina la kale ne ko ne be da mo mina e kon ba do ne dalunu e la dun kono na polisu be na sika na mo mina togodi ku te sika contradicter o sika ke togodi e kan la me bay amen bela karamo yere be mi e kan la me bay ibe kontiara dike mo yi yere be fen kala ma femina ne ko ne be kuma e fen ko na fo ne re galonti e parce que ne te foi de don ko na ne action to mina ne afina tinto na ya soro ni kun kilingina ku karamo no bin kunna wallahi ne bin kalifena fami nga bunga kalikama ne be karamo jelu ko ga bona ka haram ya ka bonga balma yala abe mi karamo be mi tara bitigla me ta no fe san e ka kono mbra atonga ta no fe san bramso e ka ne la me bay nana e mindo abena na soro yon baba na ndafalen soro yan ta ko kwanta ba ko wa re mana ke to ko da shi ga ne ma be duyan ni gote amana no ko ti o wakati abena ne ni tara no ta bitigla amna ta jenjo o re da mala o mai no ni soko na no fi no ka be ko soko no ni tamira jenjo alka ku
ni tɛmɛra diɲɛ na tigɛ fɛn bɛɛ de kan a kɔni tɛmɛn'o kan polisi mobili bɛna jɔ da la yɔrɔ o yɔrɔ ka na mɔgɔw cɛ ka taga n'a ye a kɔni tɛmɛn'o kan finnɔgɔ min bɛ di kɛnɛ ma o de bɛ ko kɛnɛ ma mais min bɛ bila so kɔnɔ o de bɛ ko so kɔnɔ ni tɛmɛra diɲɛ jɔli kan ni kɔni tɔ tora sisan nɔ de an ka ɲɔgɔn haramuya ka bɔ an ka balimaya la dɔrɔn a banna o dɔrɔn de don ayi a tɛ s'o ma kankun yɛrɛ bɛ kasi na sugu bɛɛ la ko na sugu bɛɛ n buramuso a ma nɔgɔ ko mɔgɔ k'i wolo den ye i bɛ ka si a kɔfɛ ka sɔrɔ ala ka latigɛ tɛ a ma nɔgɔ fo ka kankun hinɛ don ne la n buramuso n bɛ taa kuma fɛ ka na n b'a n'a hakili fara ɲɔgɔn kan n'a ma dɔ bɔ kasiba nin na a bɛ sa ka sɔrɔ a sa kuma ma se a ma nɔgɔ dɛ den kelen an bɛɛ bɛ wolo ten dɔ i bɛ tiriki tɔrɔkɔ min kɛ kɔnɔmaya la dumuni bɛ dumuni i tɛ se k'a dun ko bɛ ko la i tɛ se k'a kɛ k'o den wolo maɲumanko la ka tila ka n'u ladon furu kɔnɔ maɲumanko la o ka tila ka na minɛ tilegan guyen ka taa n'u ye ka so n bɛ taa n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka na Ajaratu a bɛ cogo di a tɛ togo la kɔri baasi tɛ yen baasi foyi e dun bɛlɛni na da la yan nɔ ayi ne tɛ ka bɛlɛni kɛ ko ne bɛ ka don so kɔnɔ de mais n ɲinɛna n ka fɛn dɔ de kɔ n ko n bɛna t'o ta ok i tɛ teliya ka to ta la ye ni su b'a kɔ Ajaratu yɛrɛ bɛ ka caw caw a yɛrɛ ma kɔri kankun tɛ fɛ ka fadon den na maa ni kankun bɛ se ka mɛn sigi la k'a ma fiɲɛ bil'i la ko kankun fɛ terimuso y'ale ne y'a dɔn depuis o wagati sisan ça va pas ani dilan nin kankun ani sɔgɔma nse e kɔni t'a fɔ k'e bɛ kasi de la mun na tɛ kasi ne ko e balimakɛ ye karamɔgɔ ka minɛ ka taa datugu e bɛ yɛlɛ de yan a fɔ a sa furu la a sa furu la ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn dinɛ bɛ wo kɔnɔ n'i balimakɛ m'a bɔ i n'i balimakɛ walahi a bɛ dɔ nin ko la n'i y'a karamɔgɔ kɛtɔ ye ka ko kɛ i b'a mɛn bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko n'i y'a mun bɛ baladenni da walahi a bɔra balaba de da kɔnɔ karamɔgɔ bɛ fɛn fɛn kɛ du in kɔnɔ e hakilina de don parce que karamɔgɔ yɛrɛ de da y'a fɔ ne ɲɛna so in kɔnɔ yan ko n'ale bɛ décision fɛn fɛn ta k'ale bɛ de ɲininka ko n'a sɔrɔ a ka ɲi nɔ n'i y'a ye karamɔgɔ y'a nin décision ta e hakilina de don e kun taara voyage la e ma na fɔlɔ nin ko in kɛra e kɔfɛ mɔgɔ b'a dɔn n'aw bɛnkan don k'a fɔ ko e nɔ t'a la wallahi de ala ne wolomuso de min kali yala la ne tɛ foyi kalama nin ko la e ka kuranɛ jigin e yɛrɛ m'a fɔ ko ne kun taara voyage la karamɔgɔ ye nin ko nin kɛ ne sen ma ko tɛ wa ko nin kɛra ne kɔ de sinon fo ka diɲɛ wuli karamɔgɔ kun tɛ sɔn ka nin waleya nin kɛ ne kɔfɛ a ma diya ne ye bi a ma diya ne ye sini ne bɛ nin ko nin na bi ne b'a la sini i y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ ne b'i kɔ wa ne bɛ kuma e fɛ Absa mɔgɔnfin da ani dusukun tɛ kelen ye e bɛ ka kuma ne fɛ mais ne tɛ dusukun dɔn ne wallahi dina ko la e bɛ dɔ dɔn nin ko la ne bɛ k'o de f'i ye siranya tɛ ko ne bɛ n kali ye wallahi de ala ne tɛ foyi kalama nin ko la ne b'a kalama fana n tɛ n dogo i la tiɲɛ don karamɔgɔ y'a f'i ɲɛna soju la ko a tɛ se ka décision foyi ta n'a ma fɔ ne mais nin kelen ne tɛ foyi kalama a la kan o ne b'a kalama fana n tɛ n dogo i la dinɛ ye ne balimakɛ den de ye i ka su ko fo ka dugu jɛ wa hali bi n'i taara dinɛ joli la i b'a sɔrɔ ne joli de b'a la parce que anw bɛɛ ye jeli kelen de mun kelen de kama ne bɛ na nin waleya jugu ta ko i de don karamɔgɔ kunna ka taa kɛ karamɔgɔ ye nin kɛ ne seko tɛ wa i ye kɛlɛ bila yɔrɔ o yɔrɔ ne b'i kɔ bi ne b'i kɔ sini a ma ɲuman kɛ wallahi ni ko ten i ka nin kuma nin kɔni n dara la i jija i ka karamɔgɔ sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ walasa dinɛ bɛ se ka bila cogoya min na sinon a ko kɛlen don baara ye dɛ ne tɛ ka se ka sunɔgɔ n si so kɔnɔ ne bɛ n da ne tɛ sunɔgɔ ne hakili bɛ jigin dinɛ na a bɛ kɛ n'a fɔ jinɛ de bɛ n na ne bɛ girin ka kule sinon ne y'a kule ko 2 de kɛ so in kɔnɔ yan nɔ ne ni min ɲini ka tigɛ ko ko b'a to dinɛ bɛ bɔ nin dingɛ nin kɔnɔ wallahi ne b'a ju tigɛ hali n'a fɔra ko ne ɲin de bɛ to nin ko da fɛ ne ɲin bɛ to a ko da fɛ pour que dinɛ bɛ bɔ nin dingɛ kɔnɔ ala k'an kisi o ma n'i ka kuma mɛn kisi t'a la koyi ala b'a n'a cɛ janya de n'i ye n ka kuma fama bɛ janya ne ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ fo k'i kankalaw bɛɛ bɔ wallahi a ma nɔgɔ yɛrɛ de ne de b'a dɔn ne yɛrɛ bɛ miiri kuma dɔ ne la b'a dɔn ne t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ se ka nin k'i woloden na a ne tigɛ karamɔgɔ la pepepewu ne ni karamɔgɔ ka furu kɔni tɔgɔ de bɛ k'a la sinon ne ni tɛ karamɔgɔ fɛ tuguni ayi ka n'o fɔ wallahi waati n'a cogoya a ka haramu ni kuranɛ tɛ ni sanfɛla den 7 tɛ ne ni tɛ ka karamɔgɔ n'o fɔ sa kan fɛn bɛɛ n'ala cɛ ni dinɛ ma n tɛ karamɔgɔ ka furu la Kana n y'an n'o fɔ kale sa. cogoya min na dɛ a bɛ nin ka o ye tɛmɛ waati n'a cogoya de hali ni sa. dinɛ yera ne tɛ karamɔgɔ ne ni tɛ karamɔgɔ fɛ tuguni Ka n'o fɔ karamɔgɔ sa. nege bɔra ne na pepepewu n bɛ n sigi n den kama n'a ma ɲɛ yɛrɛ n bɛ taa n bɛ furu ɲini n bɛ don furu la kan bi hali n'i y'a cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ o k'i furu siri o Astagfirullah. ye alihamudulilayi bɔ ka kan taa kana karamɔgɔ nin ta fɔ sa kan sabali sa wallahi olu yɛrɛ b'i to i buna dabɛ adamaden misi bɛ jeli to a la ka nɔnɔ bɔ e bɛ ka nin kuma minnu fɔ nin tɛ kuma yɛrɛ e tɛ denmisɛnnin ye tuguni e sakɔrɔtɔ e b'i jɔ ka nin kuma fɔ dinɛ ta cɛlasigi la bi a bɛ taa sini e t'o dɔn jɔn ye sakɔrɔ ye mɔgɔ mana dɛmɛ e kan fɛ togo togo e bɛ bɔ mɔgɔ jigi kɔrɔ i fana bɛ sabali sa i y'a den sɔrɔ joona n'i ye sakɔrɔ o tɛ kelen ye dɛ ne ye denmisɛnnin fitinin de ye n ma don ye don min den kelen mun ye
ne bɛ bɔ ne bɛ taa den wɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ karamɔgɔ yɛrɛ dɛsɛlen tɛ ka den sɔrɔ n'o de ko b'i kɔnɔ i bɛ sa i tɛ bɔ nin furu nin kɔnɔ ni furu kelen kɔni i bɛ nin kɛ de fo ka taa fɔ min kɛra fɔ n'o kɛra mɔri baara ye sinon ne kɔni tɛ ne t'i baara ne tɛ foyi k'i fɔ n'o e ko tɛ dɛ fɔ n'o kɛra mɔri baara ye sinon ne ka segin nin furu in na n'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn i bɛ se ka taa jɔn de bɛ gala bi jɔn bɛ gala e kɔni kan ka dɔn mɔgɔ min bɛ gala Aisha de bɛ gala ne tɛ ka fɔ kuma jugu kama koyi n'i tun bɛ gala ne tun bɛna fɔ komi i dusu kasili k'a to ne ka tobili de kɛ koyi ne tɛ gala Aisha de bɛ gala sinon o don na Aisha ka yanni k'e voyage Aisha ka tile 2 tobili kɛ yan nɔ i tile 1 ma deli ka ne ka tobili kɛ ko de kama ne tun bɛ ne ka tobili kɛ don wɛrɛ sini ta turu bɛ na i b'o tobi tɛ daga sigi o bɛ dɔ ta i hakili kan ne ka sira tɛ libitɔni na koyi hali n'i ko ko te de dɛ ne ka sira tɛ te la n ka sira tɛ foyi foyi la bi ni n den ma ye ni ne den ma ye kɔni ne ni mɔgɔ si de t'a fɔ i ye hɔrɔnya kuma min fɔ ɲɛna dɛ o kama walahi n bɛ k'e musalaka dɔɔni sinon a ka foyi foyi nege tɛ ne na ne sigilen don yan dun kɔnɔ musalaka de kan depuis Ala k'e da e ma ne kanu nin na musalaka nin o yɛrɛ de kama ne ko an ka te daga sigi e yɛrɛ fɛ baro man di ne ye jagoya fɛnɛ tɛ wa kana na n ka dala ka dɔgɔya dɛ sinon n bɛ molobaliya k'i ta n'a ye n bɛ k'i bonya i t'o to bonya na i tɛ bonya to a togo la walahi ni nɔ bɛ ne den ka ko la a bɛɛ n'Ala cɛ a nɔ bɛ ne den ka ko la n kɔni tɛ foyi f'i ɲɛna a bɛɛ ku wulilen tɛ du in kɔnɔ yan nɔ u bɛɛ de bonyalen don walahi ninnu ka bonya tɛ gansan sa wallahi a bɛɛ n'Ala cɛ ninnu ka bonya tɛ gansan karamɔgɔ bɛ ka ne ka nɔrɔnɔrɔni dɛ k'a minɛ k'a di ninnu de ma Absa Bubara lajɛ ani Aisha wallahi ninnu bɛ ko wɛrɛ la mun ne ka dɔn ta tɛ kelen mais n tɛ foyi fɔ wallahi a bɛ fasa du in kɔnɔ tile filɛ na bɛ ne bɛ mun kɛ ne b'a dɔn wallahi ne tɔnkun bɛ mun kɛ ne b'a dɔn Sayo jangayo barodala janga kafo ala taala balikote aye jama kuni jigina jatigi kani miriya nyumae mokodola olu tigi bi wasore ne jatigi mason wasoma amadam tarawele anga dukono siraba sira neni bali sira korofo bali sira doga bali madam tarawele ha tarawele ka silenkale tarawele ka lelale faden toro jugu sonja jatigi me kan beke ali ti yele doni mo famule iklala fo ka nguluki yere fo ka nguluki yere kanda boyama mo mbila bi iklala anglala ibseka teme ndusu madina bi ngateme teme diliba mun daga dilaw bashite ne biseka teme bi parce que korolen jama men ngono ni bi na masoro o te kele ko ne beteme jatigi na masoro ka fena de blale men ko bolian foi ay nga foi te me jeliya ko ni horonya ko ni cela ko ni bunya barkada de be bashite ala ka kle no ya hali mo fani ala ko mumike kle ko no be kew akele nga fako madam Tarawele foka tasma wulin sonkuna wallahi ala ko jeli nun te mugo sokono ko de fo kene mako ko ni fema soro ni na ku e fenni ne tante ate digi kono bi balimaya dende ala ka balimaya dende famale ka balima jugu ko balimaya tike ala ka balimada hani tatugu ko balimaya kadi sinjiya kadi ni ala ibe mama mami e bade nyumai ko sina ya kadi ni ala ibe sina muso nyumama wallahi ko ni mɔgɔni ya kari ni ala y'i bɛ ni mɔgɔni ɲuman ma ko buranya kari ni ala y'i bɛ buramuso ɲuman ma nka ne ta kɛra a la juguman ye dɔrɔn e bɛ nimisa kara ka Aisha an ka du kɔnɔ den kelen mandi an ka du kɔnɔ den kelen dawulama a n'a buramuso sanuman sigilen filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ kɔrɔya kun ye ko dɔ ani ko kɔrɔ dɔ ye kɔrɔmuso bɛ hakili b'a la namu i ka dɔnkili diyara n ye Jati o b'a kɛnɛ baasi foyi t'a la an ba wallahi i maaw bila a bɛ se ka kɛ cogo ni tɛ taa bila kɛra fama ye baasi foyi tɛ madamu na bi o bɛɛ ka kɛnɛ an ba karamɔgɔ yɛrɛ ti yan a voyagera awɔ n'a nana ni Ala sɔnna a ma awɔ an bɛ ci lase a ma a b'i wele i bɛ se ka taa sira b'i bolo n ka taa awɔ ayiwa baasi tɛ na a bɛna waati jumɛn a bɛ mɛn yan n'a nana dɔrɔn an bɛ ci fɔ a b'i wele ayiwa baasi tɛ kɔrɔmuso ne ye min fɔ a bɛ t'o cogoya la k'an sɔnni awɔ Muramuso naam e ni ya muna sa ne y'a kɛ mun na wa e bɛ cɛ kɛ tantôt ko pour voyager la pour ma voyager n y'a kɛ k'a da n ka ko de kan Aisha ne Absa ne sigilen bɛ min ye
Ah, e jɔlen t'a ye. Buna hadamaden i sutura i yɛrɛbakun ye. Ninnu jeliba filɛ. Ninnu n'a ɲɔgɔnna caman de bɛna don mɔgɔw kan ka bɔ n'u ye. Fininɔgɔ mana nɔgɔ, a bɛ kun so kɔnɔ. A tɛna dɔ wɛrɛ la. N'a ye min ye a b'a fɔ. Problème min bɛ du kɔnɔ sisan dogolen tɛ mɔgɔ si la. Ne nana, ne ni tulo donna a la, a ma bɔ n'an yɛrɛ ye. N buramuso e bɛ fili la o ye dɔɔni. Jeliba ye papa daga wuli terikɛ de. Ne tɛ fɛn dɔn ko la. Teri de don. Ne bɛ denmisɛnnin teri kelen min dɔn karamɔgɔ la, n'a bilenna ne bɛ min ye, n'a gana kɔ ne bɛ min ye, a mana chauffer ne bɛ min ye, o ye sufi de. Ne tɛ teri wɛrɛ dɔn a la nin kɔ. Tiɲɛ b'e fɛ mais jɔ de tɛ e bolo n buramuso. Sinon e bɛ nin bɛɛ ka jeliba min gɛn ta, jeliba yɛrɛ fɛnɛ papa denmisɛnnin teri de. A bilenna u y'a goro ɲɔgɔn fɛ yan. A sumana fɛnɛ u y'a goro ɲɔgɔn fɛ yan. Ne bɛ ka kuma ka da ne ka propre fɔ jeliba kun voyage y'a sɔrɔ e tɛ yan. O y'a sɔrɔ e ma na, o y'a sɔrɔ e b'i cɛ fiyewu. Ayiwa a kɔni kɛra sa, ji bɔnni tɛ se ka jeliba de kun tɛ yan. A fɔ ji bɔnni tɛ se ka cɛ bilen, a kɔni kɛra ka. Nin ma ɲa dɛ n buramuso. A kɔni kɛra. A kɔni kɛra. A kɛra kɛ se wɛrɛ t'an ye o kɔ. Mais e kɔni kun kan ka ɲɛɲini dɔɔni kan sinon jeliba tɛ dun na ye. I ɲɛ bɛ e fɛnɛ la kɛ. A bɛ komi sisan kumamugu pikiri de donnen don e fɛ. Jɔn ne ka wuli ka taa n ci la. Yalo. Uncle, ne wa ma kamu ya? Neba, kamu ma se anwa. Ne muso bora depuis 6h du matin k'ale bɛna lego kia coiffure la k'ale bɛna la kunkolo dilan. A ko k'a maquiller. Ne bɛ ka kamu ɲini ka dɛsɛ n ka heure sera. Karamɔgɔ. Ah? E t'i muso dɔn wa? Ko kamu mɔgɔ bɛ ka kamu de la kamu bɛ se ka wuli cogo di depuis kunu adamaden sɔgɔmada fɛ joona fɛ 6h k'ale bɛna nin maquiller ne tɛ ka kamu ye ɲɛ la bilen. Karamɔgɔ n tɛ kalabanciya la dɛ. E bɛ se k'a fɔ k'e bɛ fili ne ma cogo di? Han? Ka fili ma wa? Ko n ka kamu ɲini ne ba an ma kamu ya. Karamɔgɔ sabali sa. Ayi nin tɛ kamu ye. E ma ne ya? Nin ne ka kamu ye. I jɔ tan. Ne ka kamu. Ne ba nin tɛ ne ka kamu ye. Kamu. Karamɔgɔ yɔrɔ kelen pe k'iya coiffure la o de bɛ se ka mɔgɔ cɛjugu dilan k'i non ne ba aw yɛrɛ ja suya aw bɛ suya la. Aw de bɛ se ka adamaden kɛ tan ni tɔ. Ye ala na ni lɛsa. Walayi Aisha t'i sɔrɔ hali i sɔrɔ wara la. Yɔrɔ dɛ. Est-ce que ɲɛ b'i la? Nin bɛ digi Aisha la cogo min. Wa karamɔgɔ k'iya coiffure donnen don musolakaw jigi kɔrɔ dɛ. Awɔ a bɛna ci dɔw ɲɛnabɔ quoi. Ne ba n muso filanan bɛ yen o tɔgɔ ko Aisha est-ce que a bɛ se k'o ta kɛ ka taa ɲɔgɔn na? N'o b'i ɲɛna kojugu ne m'o de fɔ wa? E wari d'u ma. Ayi wari ma di. Wari ma di a? Ne b'a bɛɛ sara ne ba voilà ne b'a bɛɛ sara quoi. An ka taa joona. Kawu ne ko han cɛ tɛ se ka dege nin na don o don sɔgɔma an yɛrɛ k'i ɲɛda kɛ tan. Karamɔgɔ Bakiya fɛ yen centre de formation b'a bolo. O b'a bolo? U bɛ mɔgɔw kalan. U bɛ cɛw kalan u bɛ musow kalan kun dilan maquillage u bɛ bɛɛ lajɛlen kalan. Ne ko mariage robe ninnu bɛ ka feere olu fana b'a feere yan. Olu bɛ ka feere wa k'a fɔ de ko teliya dɛ n tɛ ka sabanan ta dɛ n bɛ k'i ɲininka dɔrɔn n'a bɛ ka feere n bɛna fɔ n terikɛ bɛ ka muso furu. Karamɔgɔ ne ma sabanan ta ko kuma fɔ e yɛrɛ de filɛ nin ye ka nin fɔ ko n'a t'i kɔnɔ. Ayi a tɛ n kɔnɔ. An ka taa Bakiya ka centre. Ala kana jigin ne kɔnɔ yɛrɛ. Sinon a ma nɔgɔn dɛ. Fan jumɛn? Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga faamuya. Donc Sinea ale ni fantaya ni Ala sɔnna ma o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour an b'o jɔ fɔlɔ o bɛ dan épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ weleli kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.